sɔgɔmada in na an wulila ka se ma sabula an y'a ye nin waati in na projet de loi dɔ bilala i fɛ min ye député kɔrɔw ye min ye député assemblée président kɔrɔw kɛ i y'a kɛ k'a bila lahala dɔ kɔnɔ c'est à dire prime alimentaire ka kɔrɔ ka se ka d'u ma usiniers ka d'u ma ko caman b'a kɔnɔ comme e yɛrɛ de y'a sɛbɛn i bɛ se k'i da don k'a walawala an ye ni projet de loi bilalen bɛ mun de kan i y'a ta ka da hakilina jumɛn de kan. Yani n ka kuma daminɛ n b'aw fo fɔlɔ ka aw waleɲuman dɔn foli ni waleɲuman dɔn kun ye mun ye kibaruya n'i y'a mɛn yani i ka i k'a kan i bɛ se a sun kɔrɔ k'a walawala ka ɲininkali kɛ nka Mali la anw ka fiɲɛba ye min ye ni an ye fɛn min ye bɔlɔlɔ kan an b'an kɛ o kan ten k'a sɔrɔ an b'a ɲini k'a dɔn fɛn min don. Fɛn yɛrɛ i yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ kan cogo di ne b'a fɔ ni fɛn o fɛn a yera ne de ka bɔlɔlɔ kan n'a yera ne ka bɔlɔlɔ kan o tuma ne nɔ don an t'an cɛ o la ka da kan n bɛ fɛn min fɔ maliyɛnw ye u k'a faamu ne bɛ yɔrɔ min na i ko bi ne bɛ siran fɛn kelen pe min ye o ye Masa Jabaro ye n'a bɔr'o la ne siran fɛn tɛ yen bilen Ala yɛrɛ barika la o kama an nana CNT la tiɲɛ don seko ni dɔnko n'i ye ko i bɛ ko a nana seko ni dɔnko de kama seko ni dɔnko adamadenya fɛn bɛɛ lajɛlen de bɛ seko ni dɔnko kɔnɔ k'a ta i bangedon ma fo ka taa se i ntanyadon ma nin bɛɛ bɛ seko ani dɔnko kɔnɔ. Ne ye n sigi n ye jateminɛ kɛ ka da kan ko caman kɛra an ɲɛna fiɲɛtora ni nabaraya wuludennin ye dɔ kɛ nin bɛɛ lajɛlen na an ye président kɔrɔ dɔw ye yan assemblée nationale la u musow tun bɛna delili kɛ walasa u cɛw ka se ka balo ne ko n ko o ye fɛn ye o ye fɛn cɛjugu ye fɛn cɛjugu min don mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye jamana in mara mɔgɔ o mɔgɔ ni i ye fɛn kɛ jamana in baarali la i ni labila man kan i ni fɛn ka kan jamana kan ka min dɔn i ye mɔgɔw bɛ kulo don o don karisa ye nin kɛ jamana ye nin kɛra ye médaille ma d'a ma fɛn ma d'a ma fosi ma d'a ma n'i ye assemblée nationale ta assemblée nationale ale de ye jamana sigi bolo 8 min bɛ yen ale de y'o 3nan ye jamana jɔsen 8 min bɛ yen n'a bɛ jɔ fɛn 8 kan n'o ye président de la république ye ni o ye gouvernement ye assemblée nationale cour suprême cour constitutionnelle haute cour de justice au conseil des collectivités territoriales ani conseil économique social et culturel o de ye jamana jɔsen 8 ye assemblée nationale ye o 3nan de ye nka assemblée nationale président o ye jamana ɲɛmɔgɔ 2nan de ye ka da kan ni président taɲana Ala man kisira ale de bɛ bila a nɔ na yali ni o tilala o baara la o kan ka labila nka maliyɛn ka fɛn ye min ye Ala ni hasigiya ni ɲɛngoya ni juguya fɛ maliyɛn b'a fɛ k'i ye hɛrɛ la bi sini k'i ye bɔnɛ la ka tila k'a fɔ ko fɔ tan kan tun y'a dɔn nin laban ye nin ye ani nin de ka kan ka da kan maliden tɛ maliden fɛ maliyɛn tɛ maliyɛn fɛ maliyɛn tɛ Mali fɛ ne ko n ko ni an ye fɛɛrɛ kɛ min bɛ se k'a to u ka kisi u ka tanga bonya ka da u kan an ka assemblée jamana an ka assemblée ɲɛmɔgɔ kɔrɔw lajɛ bi kɛ caman bɛ yen y'a faamuya b'a la ni min kɛra président ye ka tɛmɛ n kan tɛ o ma n'o tɛ min ma kɛ président ye n'i y'u caman ye y'a faamuya b'a la o hinɛ b'i minɛ ka da mun kan ka da ka jamana y'u labila jamana y'u bila ni jamana dun y'u bila ne ma fɛn wɛrɛ fɔ n ko ka fɛn di u ma min bɛ se k'a to u bɛ se ka balo k'a sɔrɔ u ma delili kɛ u bɛ se ka balo k'a sɔrɔ mɔgɔ ma ɲugun u la n ko jamana ka bonya bɛ u la Mali ka bonya bɛ u la jamanadenw ka kunkɔrɔta bɛ u la ne y'a kɛ o de kama nka maliyɛn kɛlen bɛ ka diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ mɔgɔko ye n'i ye fɛn o fɛn kɛ u b'a f'i ye ko mɔgɔko don
ne ko n ko n'i ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ k'a dɔn e ye kuma caman fɔ i ka kuma daminɛ na an ye ne ko minisiri ma n ko i na feere la procureur min bɛ commune sabanan na o ye i wasa don o la an bɛ don min na i ko bi ko ka ko ɲɛɲini ko sow feerela faso ka yɔrɔw feerela ko ka ko ɲɛɲini a feerela cogo di a feerela jɔn ni jɔn ni jɔn ma fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka kɛ mais nka mɔgɔ ma fɛn f'o la dɛ ko ka sariya ta ne ye maliden de ye ko ne bɛ yan nɔ ko ne bɛ yan nɔ seko ni dɔnko de kama seko ni dɔnko o tɛ adamadenya yɛrɛ taabolo y'an fɛ yan wa adamaden ladilanni o ye seko ni dɔnko fɔlɔ de ye o nka ni mankan nana wuli o la ne man ta dabɔ dɔwɛrɛ kama koyi ne y'a dabɔ fɛn min kama o ye o hakilina ye mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye jamana in ɲɛmɔgɔya kɛ ka tɛmɛ i kana ye senna tagama la i kana ye gɛrɛntɛ kɔnɔ i kana ye degun kɔnɔ i kana ntanya i ko falatɔ ka da kan y'a kɛ jamana in ye nka hakilina wɛrɛ tɛ ne ta kɔfɛ mɔgɔ m'a fɔ n k'a fɔ mɔgɔ m'a fɔ n k'a kɛ ne de y'a hakilina ta ka hakilina bɔ n yɛrɛ la k'a kɛ nka ni maliyɛnw y'o kɛ mankan ye jango minnu bɛ bɔlɔlɔ kan ka da kan u tɛ fɛn dɔn bawo u ma fɛn ye bi olu bɛ a mankan ci magma an tigɛr'i la magma an y'a kɛ tan ne ko n ko ayi o tɛ o ne t'a kɛ mɔgɔ ka dan na ne t'a kɛ tɔgɔ kama ne t'a kɛ fɛn kama ka da kan ne kɔni b'a dɔn ne tɛ kɛ assemblée président ye ne nana CNT la mun kama jamana in bɛ se ka baara cogo min na jamana in bɛ se ka jɔ cogo min na an danbew ni an ka seko n'an ka dɔnkow kan nka mɔgɔ min kɛra assemblée président ye ni o danbe bɔra a la ka da kan ko a bolo kolon tanyana k'a fɔ ko fɛn tɛ a bolo k'a fɔ ko a dɛsɛra ni o danbe lagosira Mali danbe lagosira jamana danbe lagosira ne ta kun filɛ nin ye n'o tɛ kuma caman wɛrɛ tɛ ne fɛ sariya min bolo min si dɔ bɛna o bolo de b'a bɔ ni maliyɛnw y'a kɛ mɔgɔ ko de ye ko mɔgɔ de ye ne bila ko k'a kɛ ne b'a o tiɲɛ tɛ yen u b'a fɔ ko minnu ye ne bila k'a kɛ olu yɛrɛ b'a dɔn pɛrɛ k'a fɔ k'o cɛ tɛ yen mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ ne don i b'a dɔn k'o cɛ tɛ yen min bɛ se ka ne bila k'a kɛ nka n y'a kɛ ni ŋaniya min ye n'o ŋaniya ma faamu bolo min ye siro mɔnɔ o bolo de b'a bɔ ne da ye dɔrɔn ka n ka proposition de loi de don diyagoya tɛ ni n ko n b'a bɔ a ma a ma bɔ a ma ni n y'a ladon a fɔra a banna ni n ko n y'a labɔ a ma bɔ a banna nka sini ma sini kɛnɛ ma n dalen b'a la k'a fɔ dɔ bɛ na o b'a fɔ k'a fɔ ko ko kamalen a tun ye tiɲɛ fɔ kamalen an ka tiɲɛ lasegin a ma a don bɛ na ni ala sɔnna ka da kan bi tɛ dɛ maliyɛn ta ye bi dɔrɔn de ye maliyɛn ɲɛ bɛ bi ni sini de la anw ta ye donjan ko de ye ni i y'o jateminɛ ka ban i b'a faamu mankan ko tɛ nin ye nin tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ kun bɔ nin tɛ ɲɔgɔn dɔgɔya kun bɔ nin tɛ nɛni kun bɔ ne tun sera ma ka ɲininka ma ye nin kɛ kun min na n b'a kun f'i ye o nka n'a a ma ɲa k'a kɛra tan n'a yera bɔlɔlɔ kan ka ban ne n'o don ka da k'a yera ne de ka bɔlɔlɔ kan a kun tɛ dɔwɛrɛ ye fɛnɛ mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko an tɛ fɛn kɛla yan dibi la an tɛ fɛn kɛla yan na nanbara la an tɛ fɛn dilanna yan nɔ y'a faamuya b'a la dogo ni na fo bɛɛ lajɛlen k'o faamu bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ kɛ yan nɔ a bɛ kɛ tiɲɛ de kan a bɛ kɛ jɛlenya de kan ni jamanadenw hakilina dɔnna bɛɛ tɛ dɛ nka n'a a dakun sera min ma don min na bɛlɛnin turuli don n'a dakun sera min ma don min na o b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ tun bɛ kamalen in bolo n'o tɛ
gɛlɛya jumɛn b'a la gɛlɛya wɛrɛ t'a la o premier ministre olu bɛ a dɛmɛ sɔrɔ président b'a dɛmɛ sɔrɔ hali minnu ye kalo 9 kɛ premier ministre la olu bɛɛ b'a dɛmɛ sɔrɔ olu ma b'a la o n'i ye fɛɛrɛ kɔni kɛ olu ye a ka kan i ka jateminɛ kɛ an ka assemblée président a fana a ka se ka dɛmɛ sɔrɔ min b'a kisi n'o tɛ hali sariya wɛrɛ labɛnnen bɛ ne bolo mun bɛ maires kisi dugukolo feere ma o fɛɛrɛ labɛnnen bɛ n bolo an b'a fɛ k'o sariya fana tun bɛ dilan an bɛ k'o sɛbɛnw fara ɲɔgɔn kan k'o hakilinaw fara ɲɔgɔn kan k'o baaraw fana kɛ mun bɛ se ka maires kisi dugukolo feere ma munna bawo maires tɛ sara ni maire tɛ sara n'a ma dugukolo feere a bɛ balo cogo di maire tɛ sara n'a ma dugukolo feere a ye juru min ta ka campagne kɛ a b'olu sara cogo di o kama fo k'a jateminɛ ka ko dɔw dɔn ne terikɛ delila k'a fɔ a ɲɛna ko Magma n'aw b'a fɛ jamana in ka baara jamana in ka dilan fo ka mɔgɔw bila hakɛ kɔnɔ min bɛ u kisi yuruguyurugu ma min bɛ u kisi dunkojuguya ma ne ka hakilina y'o ye n'o tɛ ne kɔni bɛɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko ne tɛna kɛ député ni ala yɛrɛ ka kɛ tɛ bɛɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko ne tɛ k'a kɛ ka ɲɛsin yɛrɛ ma nka politiki mɔgɔ tɛ se ka nin sariya proposition de loi kɛ ka da kan ni politiki mɔgɔ ko k'i b'a kɛ politiki mɔgɔ tɔw u bɛ fiɲɛ duru i kɔ ka da kan u b'a fɔ ko i bɛ k'a kɛ i ka politiki i ka parti de kosɔn ne dun tɛ parti politique la n ma sɔnna ka kɛ parti politique la ne kɔni bɛ yan min na Mali bɛ se ka jɔ cogo min na jamana bɛ se ka jɔ cogo min na hɛrɛ ani baden an ka danbe kɔnɔna na an ka seko n'an ka dɔnko kan ne sɔnna ka don CNT la o de kama hakili la n nalen n bɛ k'o baara fana kɛ ka da kan Conseil supérieur de la culture de l'artisanat du tourisme n y'a fɔ ministre ye n ko k'a sigi a ko ko états généraux bɛna kɛ seko ni dɔnko kan n'olu ye sira min latigɛ o bɛ kɛ an bɛ baara la koyi nka sanjikɔrɔ wɔsi de tɛ dɔn nka maliyɛn ka fiɲɛba ye min ye o ye a ka juguya ye ni ko o ko bɔra maliyɛn bɛ sin k'o kɛ adamaden ko ye k'o kɛ mɔgɔ ko ye n kɔrɔ ten ka karisa de ye nin kɛ karisa de ye nin bila nin na karisa de ye nin fɔ karisa de ye nin fɔ o ye fiɲɛ ye an k'o yɛlɛma an hakilina ka yɛlɛma an miiri ka yɛlɛma an ka kɛwalew ka yɛlɛma an kana fɛn fɔ mɔgɔ ma ka fɛn da mɔgɔ la min t'a kɔnɔ a ka baara tɛ min ye a hakilina tɛ min ye ala sogo i bonya a b'o kuma la Magma nin waati in na i ye kuma caman fɔ a faamuyara mais i yɛrɛ bɔra ka kuma dɔ fɔ sabula n'i y'a ye mɔgɔ caman bɛ ka mankan ci dɔw bɛ ka fɔ ko nin sariya ta waati tɛ CNT waati c'est-à-dire aw ka nin waati man ka kɛ nin sariya ta waati caman fana bɛ k'i bisigi ko n'i y'a ye i bɛ ka nin kɛ i n'a fɔ i y'a fɔ mɔgɔ ko caman y'a bila k'a fɔ ko min ye aw ka CNT président ye Malick Diaw ko nin sariya nin talen bɛ ka ɲɛsin ale ka nɔrɔbila de ma sabula ko ni kalata nana président kura de bɛna sigi ni président kura assemblée kura de bɛ sigi ni assemblée kura sigira o kɔrɔ ye ko u bɛna na segin u ka dɔn ko nin bɛɛ bɛ ka kɛ pour que ni o sen bɔra yan fɛn dɔɔni ka sɔrɔ ka sɔrɔ o ka di o ma donc nin question filɛ min ye est ce que ko mɔgɔ min bɛ k'a fɔ nin ta a sariya ta waati i bɛ mun jaabi d'u ma ani minnu yɛrɛ bɛ k'a fɔ nin waati in na ko aw bɛ ka ta min ye assemblée président ko Diaw mais est ce que danfara tɛ CNT fana ni assemblée président cɛ parce que n'a fɔra ko assemblée o kɔrɔ ye ko mɔgɔ minnu taara kalata fɛ i n'a fɔ mɔgɔw ye o kalata filila k'u ta mais CNT a yirala k'a fɔ ko CNT tɛ jate député la est ce que danfara bɛ i ka loi nin kan est ce que assemblée min CNT président tun bɛ nin bénéficier en kan na kosɛbɛ. n bɛ ka min f'i ɲɛna n b'a fɛ maliyɛnw bɛ ka min faamu député a fɔra an tora Mali constitution de kɔfɛ 25 février 92 o ye o sariya sunba bɛn min kɛra o kan an tora o de kɔfɛ n'o tɛ député ye mɔgɔ ye n'i ye tubabuw ka gafe ta tubabukan de don
député ye mɔgɔ ye mɔgɔ min ni i bilala ka taa ci la jama ka ci la jɛkulu kɔnɔ walima dugu dɔ kɔnɔ ka taa baara dɔ kɛ nɔ jama tɔgɔ la o de ye député ye nka anw ka constitution n'o y'an ka sariya sunba ye ale ye min ta ale ko ko CNT mɔgɔw tɛ député ye ko ka d'a kan ko bolo ma kɔrɔta ko k'an sigi n y'o de fɔ n ka kuma kɔnɔna na n ko a kɛ wagati de ye nin ye ka d'a kan bolo kɔrɔtara ka minnu sigi olu si tɛ se ka bɔ u da ka hakilina sɔrɔ k'a fɔ ko ka nin baara kɛ munna baw n'u ko k'u b'a kɛ a bɛ fɔ ko u bɛ ka u ka politiki tɔn de senkɔrɔ don assemblée kɔnɔ n'a kɛ wagati bɛ yen a kɛ wagati ye nin de ye min bɛ se k'a to baara bɛ se ka kɛ ka bila ka kɔmɔgɔw ɲɛ anw ta tɛ anw ye o anw ta ye kalo 18 de ye nka anw ta ye min ye ne ka hakilina la o ye min ye k'a fɔ ko ni transition banna président minnu bɛna sigi assemblée kunna yali u ni o ka kan wa yali u n'o man kan ne ma an ma transition ko fɔ an ma CNT ko fɔ ne y'a fɔ n ka sariya kɔnɔ de n ko minnu bɛ min bɛ kɛ assemblée président ye ni fanga bɛ mɔgɔ o mɔgɔ bolo ka sariya de lasigi ka sariya fɔ ka sariya latimɛ walima ka sariya lasigi sen kan n ko o bɛɛ lajɛlen de ni a ka kan nka maliyɛn bɛ sin ka ko surunyankɔrɔ ten ka sira surun dɔ kɔrɔ k'a fɔ n kɔrɔ ten ko nin bɛ ka kɛ ko ka d'a kan ko malijaw de ma bila nin na k'a sɔrɔ n bɛ min yarɔ n y'o f'i ye n ko n bɛ siran fɛn kelen min o ye masa jabaro in de ye ne bɛ siran fɛn kelen pe min o ye masa jabaro ye ne ni maliki hali ka sigi ka kuma an m'a kɛ kelen ne bɛ nin baara kɛ don min na ni n ka assistant parlementaire an y'an sigi an ko n ko karisa sara maɲumako la yan an y'a ye assemblée président tun don karisa wɛrɛ sara maɲumako la n tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ karisa wɛrɛ sara maɲumako la assemblée président fɔlɔ de tun y'ale ye n ko yali a ka kan wa n ko tuma an ka adamadenya ko an b'a bila minɛn jumɛn kɔnɔ an bɛ wagati min na bi an bɛ se ka min kɛ bi o ye ka sariya ta min bɛ se k'a to ni dɛmɛ bɛ se ka don u ma ni i ye assemblée présidentielle kɔni kɛ ka ban dɛmɛ bɛ se ka don i ma cogo min na walasa i kana kɛ gerebu ye n tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ président dɔw bɛ yen assemblée président dɔw bɛ yen an bɛ don min na i ko bi n'u ye o hinɛ b'i minɛ nka maliyɛnw t'o ye min ka di maliyɛn ye dɔrɔn k'a fɔ ko fɔ tan o de kama ni CNT in tɛ ni nin kɔnɔna tɛ a baara kɛli ka gɛlɛn ka da ka politiki tɔn cɛ o cɛ n'i nana ko i b'a kuma fɔ o y'a sɔrɔ bolokɔrɔtalenw de nana ka na don assemblée kɔnɔ n'i ko k'i b'a kuma fɔ u b'i lagosi ka d'a kan u b'a fɔ ko i ka mɔgɔ min bɛ perchoir la ni o ye assemblée président ye ko a b'a fɛ ka wari de di olu ma mun bɛ mɔgɔw bila wari suɲɛ la mun bɛ mɔgɔw bila wari dun na ka d'a kan ni n bɔra la n bɛ mun de kɛ ni CNT banna ni kalo 18 n'a dafara ne bɛ taa n ka lakɛrɛ ta n'a dafara ne bɛ n ka théâtre bɔ n bɛ n ka cinéma tourner ne ye lakɔlikaramɔgɔ de ye wa hali sini ne bɛ taa n ka lakɔlikaramɔgɔya kɛ n bɛ n ka théâtre bɔ wa n bɛ n ka cinéma tourner mɔgɔ ka juru tɛ n na n ka juru tɛ mɔgɔ la ala sago boya b'o kuma la k'a fɔ ko karisa ye a fɔ tan karisa y'a fɔ tan tɔ bon kalili kɔni o ye nkalon de ye kalili n'i ko k'i b'i kali o y'a sɔrɔ i ma da i yɛrɛ la de quoi nka k'a fɔ ko a kɛra ko karisa de kama o tɛ n y'o de fɔ n ko bolo min ye si o mun o bolo de b'a bɔ ni ne ko n ko a proposition de loi n'a bɔra a ma a ma ban ma. donc question là-bas question ça n'a pas question de poser. ni mankan bɛɛ kɔfɛ président. ne i bɔra maintenant sisan e yɛrɛ est ce que nin ko in bɛna i bila tuguni k'a fɔ i bɛna yɛrɛ kɛ ka taa juste ka c'est à dire k'i ka hakilina lafasa fo ka taa a wasa sɔrɔ la walima président yɛrɛ bɛna lajɛ ko komi i yɛrɛ labɔ ɲuman min kama ni maliyɛnw bɛ fɛ ka bila ko wɛrɛ la i b'i ka projet de tigɛ. ayi n y'o de f'i ɲɛna o n ko ne y'a labɔ hakilina min kama n y'a bɛɛ walawala sɛbɛn kɔnɔ miiriya min kama n y'a labɔ o de kama
on a ni i ye fɛn fɔ mɔgɔw ye n'u m'i ka hakilina faamu n'u m'i ka miiriya faamu i b'a to kɛ n'a ma ɲa ko e kelen de ye jamana den ye ne y'a hakilina sɔrɔ k'a kɛ n y'o de f'i ɲɛna n ko sini ma sini kɛnɛ ma a dakun bɛna se dɔ ma o b'a fɔ i ye o don ko ko kamalen tun ye nin fɔ ko cɛ in tun ye nin fɔ a tun ye nin hakilina sɔrɔ nin don in na an y'a lagosi ka d'a kan maliyɛn tɛ jamana in ɲɛtaga fɛ maliyɛn tɛ maliyɛn fɛ maliyɛn tɛ mali fɛ an ka fiɲɛba y'o de ye nka u bɛna dɔn tuma min na o y'a sɔrɔ a taara ka dan kɛ u b'a fɔ ko ko n'an tun y'a dɔn e m'a ye sanga ni wagati maliyɛn b'a ka président gɛn kalo kelen kalo fila a bɛ tila ka nimisa o nɔfɛ ko nin tun y'a dɔn nin tun y'a dɔn ne dun ne magma ne fɛn o fɛn fɔ jamana in kɔnɔ yan nɔ a bɛɛ lajɛlen kɛra kelen kelen ne ye nin kɛlɛ daminɛ kabi bi tɛ a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko nale CNT de la ko a kɛlɛ daminɛ na ne y'a kɛlɛ daminɛ kabi bi tɛ kabi Bamakan bɛ dayɛlɛ wagati min na ne ye drapeau in kɛlɛ kɛ drapeau bɛ don cogo min na n y'a kɛlɛ kɛ Bamakan na k'a fɔ k'a bɔgɔrɔ fɔ ka tila k'a fɔ Bamakan kelen in na a bɛ mɔgɔw kɔnɔ k'a daminɛna bi de k'a fɔ Bamakan kelen in na n ko an ka jamana tɛ a denw wasa an ka jamana tɛ a denw sankɔrɔta k'u yira diɲɛ na ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye faso in baara n'i ye baara kɛ faso in ye faso kan ka i jansa n ko jamana in tɛ a den jansa n'a nana se ko ne yɛrɛ sera yɔrɔ la n kan bɛ se ka bɔ yɔrɔ min na n bɛ se ka kuma yɔrɔ min na n bɛ se ka ko kɛ yɔrɔ min na ne hakili la ne ka baara kan ka kɛ o de ye ka fɛn kɛ min bɛ se k'a to minnu ye baara kɛ jamana in ɲɛtaga sabatili la minnu ye baara kɛ jamana in kɔnɔ ni jamana tuloma ye olu ye jamana sinsin bere ye o bere 8 ye minnu tun bɔ o kɔnɔ olu bɛ se ka bila cogo min na wasa kɔnɔ ka bila bonya kɔnɔ ka u ka wagatinin latɛmɛ o bonya ni o karama kɔnɔ n'o tɛ dɔwɛrɛ tɛ o dɔrɔn pe de don ala sababu bonya b'o kuma. Ok, président an bɛna question kelen de poser peut-être ça n'a rien à voir avec ça mais fana ye maliyɛnw ka difficulté an bɛ f'i hakilinata dɔn sabula an bɛɛ b'a dɔn sɛbɛn kura dɔ b'an bolo min ye hakilina ye o hakilina nin kɛlen bɛ gɛlɛyaba de ye maliyɛnw yɛrɛ dɛsɛlen bɛ k'o sɔrɔ est-ce que hakilina b'i bolo don nataw la walasa ka fɛɛrɛ kɛ soit hakilina n'a bɛ se ka bila maliyɛnw bɛɛ ka discussion n'a bɛ se ka supprimer cogo di ka bɔ an ka papier administratif kɔnɔ sabula bi hali n'i bɛ passeport dilan ni hakilina tɛ i tɛ se ka a sɔrɔ bon maliyɛn caman de bɛ yen bi na hakilina sɔrɔli yɛrɛ kɛlen bɛ gɛlɛya ye n'a y'a sɔrɔ hakilina b'i bolo don nataw la walasa ni gɛlɛya bɛ maliyɛnw fana kan u ka se ka bɔ. carte nina ko maliyɛn n'a fɔra a bɛ digi an na dɛ nka maliyɛn tɛ tɔn min a kama ɲigin fo n'a kama jara i b'a hakɛ to dɛ maliyɛn bɛ ka hakɛ to carte nina ko a baarali tun bɛ kɛ ne ka du kɔnɔ a jata ni a sɛbɛnni bɛɛ la de tun bɛ kɛ ne ka du kɔnɔ a mansin tun sigilen bɛ ne ka du kɔnɔ an ye mɔgɔw deli ka ko bɛ kɛ ka dɛsɛ u banna maliyɛn ka gɛlɛya ye min ye maliyɛn ka fiɲɛ ye min ye n'a fɔra ko min ka kɛ wagati min na maliyɛn t'o kɛ bɛɛ ko mali ka dilan nka mɔgɔ si t'a fɛ mali dilanni ka daminɛ ale la a kɔrɔmasɔrɔ ye mun ye amoko tɛ nin ye yan bi n'i ko k'i bɛ amoko dabila i y'a faamuya b'a la i tɛ kɛlɛ sɔrɔ mankan tɛ wuli amoko la yan nɔ i y'a faamuya b'a la an ma ɲɔgɔn kun sɔgɔ amoko in na yan nɔ a tɛ kɛ an tɛ don a la an tɛ sɔn nka bi a bɛ cogo di wa o fiɲɛ de bɛ maliyɛn na fo an k'a dɔn k'a fɔ ko don dan tɛ bi ye don dan tɛ sini ye an kan ka baara kɛ ka bila san 10 san 20 san 30 ɲɛ carte ninago in y'o dɔrɔn de ye n'o tɛ mɔgɔw welela ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ka dɛsɛ u ko k'u tɛ na minnu sɔnna ka kɛ olu y'a kɛ nka bi a nafa ye min ye ka da kan a b'a to jama hakɛ ka dɔn a b'a to mɔgɔw ka dɔn wa nin ye politikimɔgɔw ka baara de ye politikimɔgɔw ka baara de ye nin ye janni u ka
kɛlɛ kɛ yan fɛ ka kɛlɛ kɛ yan fɛ ka fiɲɛ wuli yan fɛ ka fiɲɛ duru yan fɛ sirakɔrɔla ɲigasalen don nɛrɛkɔrɔla tulen don u kan ka jamanadenw hakilina de yira ka u n'u hakili yira ɲɔgɔn na ka jamanadenw kalan ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan ka jamanadenw don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ ka jamana taabolo ɲɛfɔ u ɲɛna min ni min kan ka kɛ u ka tɔnsigiw la kariti nina nafa ye min ye a ye taa ka taa ka kariti nina ka taa a ja ta ka taa foto ta ɔ bi a nalen se a nafabɔyɔrɔ ma gɛlɛya bɛ yen ka d'a kan u kun banna ma ɔ ni dun banna ma y'a fa b'a la ni a nafabɔ wagati sera n'i ko k'e b'a ɲini o bɛ kɛ a ɲini tuma ye a fɔ ko fɛlɛ bɔ don ye wuluden ta don ye ɔ maliyɛn ka ko bɛɛ filɛ nin ye fɛlɛ bɛ bɔ don min na o don de ale bɛ wuluden ta yɔrɔ n'i taara fɛlɛ bɔ yɔrɔ la o kɔni i tɛ fɛn sɔrɔ n'a fɔra ko ka baara kɛ baara nafa k'a ɲɛfɔ jamanadenw ye u tɛ sɔn abada u b'a fɔ ko ayi nin ye nin ye nin ye nin ɔ nka ni o ko nana wuli wagati min na o bɛ sɔrɔ ka giringajɔ daminɛ kariti nina a nafa ye mun ye kariti nina nafa bɛ se ka fɔ ka ban a b'a to mɔgɔ ni mɔgɔ tɛ fereke ɲɔgɔn na a bɛ bɛɛ bugunatigɛ da kɛnɛ kan mɔgɔw bɛ bɔ jamana wɛrɛ ka na mali la yan ka na an ka wolosɛbɛn ta ka d'a kan maliyɛn bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma 1000 2000 kosɔn u bɛ wolosɛbɛn dilan i la u bɛ na u b'an ka pasipɔriw ta ka taa jamana wɛrɛw la ka taa tiɲɛni kɛ u b'a fɔ ko maliyɛnw ye tiɲɛni kɛ n'o tɛ jamana tun bɛ yen fɔlɔ visa ko tun t'an n'olu ni ɲɔgɔn cɛ nka ala ni maliyɛn ka a tɛ mali fɛ ala ni maliyɛn ka nata ko fɛ gɛlɛya nana don o visa kow la bawo 1000 2000 mali papiye bɛ sɔrɔ hali an ka lasigidensow la jamana ko kan n'i taara n'u ko ni i y'a ɲɛfɔ ne b'a ko ni mɔgɔ bɛ papiye la ko taa mali lasigidenso la o tɔgɔ jugu de bɛ an na jamana ko kan ka d'a kan ko maliyɛn bɛ sɔn ko bɛɛ ma ɔ n'an ko an b'o latile fo mɔgɔw ka bila hakɛ kɔnɔ mɔgɔw ka bila fɛn kɔnɔ min bɛ se k'a to u bɛ baara kɛ k'a sɔrɔ gɛlɛya t'u kan dɔw ko ko wari de dira magma ma a ka nin baara kɛ dɔw ko ko a wulila ko k'a fɔ a ɲɛna ko ka nin kɛ ko ka nin kɛ o cɛ tɛ magma ye ala sugu bɛ a b'o kuma la nka halisa ala k'an sɔn hakili la nka tiɲɛ bɛ bange don dɔ dɛ tiɲɛ bɛ na don dɔ o don dɔ n dalen b'a la wa hali a tɛmɛ i bɛ dɔ mankan mɛn ko ko pourtant magma ye nin fɔ ka da kan n bɛ fɛn dɔ f'i ɲɛna bi avril kalo tile 26 a don su san 1000 ani san 1996 an ye nin baro sigi kɛ an ye baro sigi min kɛ Kidal baro sigi a kɛra Bamakan na an ka émission dɔ bɛ ko le Gré an y'a baro sigi kɛ n ko an ye accord d'Alger min kɛ n ko a accord man ɲi n ko n'an m'an kɔlɔsi n ko Kidal bɛna kɛ émirat y'an bolo yan o kɛra san 96 2012 mankan nalen wuli n ye émission in enregistré n y'a k'a la mɔgɔw ko magma non an tun t'a dɔn ko nin don an tun t'a dɔn ko nin don o y'a sɔrɔ a taara ka dan kɛ o y'a sɔrɔ a taara ka bolo da mɛnna o ye fiɲɛ ye k'o fɔ mɔgɔw k'o faamu ni maliyɛn ta tora o la an tɛ se ka bɔ o kɔnɔ ten sa wa maliyɛn ta bɛ se ka kɛ ko n'i sara de y'a fɔ wala an bɛna drapeau de kan ne y'a fɔ bɛɛ n'a jɛlen ɲɛna mɔgɔw b'a f'i magma ye baara min kɛ mali kɔnɔ médaille ma d'i ma ne ko n ko médaille sɔrɔ don ma se ni médaille sɔrɔ don sera a bɛ di médaille dira ne ma don min na n y'a fɔ n ko médaille dira ma a diyara n ye a bɛnn'a ma ka d'a kan a dira n jɔlen ma n k'o ka fisa ni a dalen ye i su kan n ko janni i ka jɛgɛjalan kɛ ka su fifa a kɛ naji ye ka di a banabaatɔ ma
o de ye Mali ka ko ye o jani k'a to assemblée président ka lafu k'a ye k'a kɛ yeko fila ye fɛɛrɛ kɛ min bɛ se k'a to jamana bɛ waso ni a ye hali n'a tilala baara la. Deuxième personnalité ni présenté à chaque Mali. Ale de bɛ Mali président ye o wa ale dun bɛ troisième institution kunna nka mɔgɔw ɲɛ t'o la dɛ u ɲɛ bɛ mun na bi sɔrɔsiw ko sɔrɔsiw ko sɔrɔsiw ta bɛ ka bɔ fanga la sɔrɔsiw b'a bɛ ka wari di u y'a don ta u y'a kɛ tan tɔ sɔrɔsiw k'a sɔrɔ papaga fausse hali k'a fɔ ko ka kuma fɔ baro gansan na Mali ka bureau filɛ yan fɛ n'a ka bureau yɔrɔ i bɛ ne de ka bureau kɔnɔ yan nɔ ne ni n ka mɔgɔw bɛ yan nɔ o tuma ka aw fo ka waleɲuman dɔn. Kumakan laban ye jumɛn ye walasa ka barika ni n'a y'a sɔrɔ message min bolo waati min na ka lancer c'est-à-dire Mali minnu bɛ k'an lajɛ waati min na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan walasa mɔgɔw ka se ka faamuyali sɔrɔ nin ko in na. Ayi u ye faamuyali sɔrɔ ka ban n ye kuma min fɔ n ko halisa Ala ka hakili ɲuman di malidenw ma halisa Ala k'a to malidenw ka kɛ Mali fɛ halisa Ala k'a to maliyɛnw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ne y'o de fɔ i ɲɛna n ko ni i ka tɔgɔ bɔra jamana kɔ kan ka na maliden b'a ɲini de k'i lagosi maliden t'a ɲini k'a maliden ɲɔgɔn kɔrɔta diɲɛ na ka yira diɲɛ na n'i ye ɲuman kɛ u b'o mago kan nka n'i ko i bɛ fɛn wɛrɛ boloda i y'a faamuya b'a la u bɛ mɔgɔko de la u bɛ mɔgɔko de ye u tɛ fɛn in nafa ye tagalen ɲɛfɛ mɔgɔ min tun b'an bolo yan nɔ diɲɛ bɛɛ ye a ko fɔ Sheikh Modibo Jara NASA américain fɛ yen ka pathfinder bila ka taa fo Mars planète kan u nana anw bara yan nɔ an y'u lagosi maliyɛn ta bɛ se ka t'o la o tuma halisa Ala ka hakili ɲuman di malidenw ma halisa Ala k'a to an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ halisa an ka to an ka ɲɔgɔn ka nafa ɲini ka ɲɔgɔn ka nafa sinsin halisa Ala ka jamana in kanu don maliden kelen kelen na ka d'a kan bɛɛ b'a fɔ ko Mali nka bɛɛ ta b'i da de mɔgɔ si ta t'i kɔnɔ ne delila k'a fɔ yan nɔ Bamakan kelen na n ko n'i ko an ka politiki mɔgɔw ma n ko an ka saraka bɔ k'u ka maliden k'u ka politiki mɔgɔ kelen minɛ k'u ka kantigɛ k'a joli bɔ dugukolo in kan k'u k'a kɛ saraka ye ko Mali bɛɛ kɛ a bɛ hɛrɛ sɔrɔ a bɛ bila jamana bɛɛ lajɛlen ɲɛ i tɛ mɔgɔ sɔrɔ candidat présidentiel la ayiwa an bɛ don min na i ko bi munna miliyariw bɛ ta ka di politiki tɔnw ma ko aide aux partis politiques milliards de bɛ ta ka di politiki tɔnw ma aide aux partis politiques munna wari tɛ se ka taa ko ka président assemblée nationale président bila fɛn kɔnɔ min bɛ se k'a to a kana sɛgɛn dɔn a kana garibuya kɛ minnu bɛ fanga ɲinina ko ka kɛ jamanakuntigi ye jamanadenw ka wari de bɛ ta ka di olu ma ko aide aux partis politiques k'a sɔrɔ parti politique yɛrɛ de kan ka a yɛrɛ ka musakaw bɔ k'a ka musakaw ɲini ka fɛɛrɛw tigɛ k'a ka musakaw ɲini nka olu sigilen bɛ k'u da waga kalo o kalo san o san nin miliyari hakɛ de bɛ ta ka di olu ma parti 280 o de bɛ Mali la an ma kulo la an ma mankan b'o la ko président min ye troisième personnalité troisième institution ye min ye filanan ye deuxième personnalité ye jamana kɔnɔ ko situation olu ka bila fɛn kɔnɔ hakɛ kɔnɔ min bɛ se k'a to u danbe bɛ to u la o mankan de bɛ wuli Magma an tigɛr'i la Magma i ma na nin kama Magma i ma na nin kama i ma na nin kama n bɛ yɛlɛ ka d'a kan an b'a dɔn u tɛ fɛn dɔn n'i tɛ fɛn dɔn i bɛ ɲininkali kɛ n'i ye ɲininkali kɛ a bɛ ɲɛ f'i ye n'a ɲɛfɔr'i ye i b'a faamu nka anw fɛ yan nɔ anw dontɔ ko la ayi o tɔw bɔtɔ o de ye fiɲɛ ye
ala sabu boya ko kuma la. Ok, vraiment faamuyali sɔrɔla an k'i yɛrɛ fo sabula i sɔnna ka an bisimila walasa ka kunnafoni di an b'a fɔ tuma caman jamana kɔnɔ o de bɛ mɔgɔw jɛ ko bɛ wuli a bɛ minnu kun kan waati tuma caman an bɛ boliboli kɛ walasa k'an se ka faamuyali sɔrɔ faamuyali tɛ sɔrɔ nka ni baro senfɛ an b'a bila an bisi ka fɔ mɔgɔw ye faamuyali caman sɔrɔ nka bi an b'a fɔ an kun nana min ye Maguma ka projet de loi nka an nana sɔrɔ an bɛ kalanso n'ala sɔnna don nataw la an bɛna fɛɛrɛ kɛ ka gɛrɛ i la walasa ka faamuyali caman sɔrɔ jamana in kunkanko kan sabula nin waati in kɔnɔna na an y'a faamu k'a fɔ ko caman bɛ jamana in kɔnɔ k'a fɔ ni mɔgɔw gɛrɛ la i bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ wa mɔgɔw bɛ se ka kunnafoni ko caman na jamana bɛ gɛlɛya caman minnu kɔnɔ walasa an ka se ka solution sɔrɔ ka bɔ o la an b'o de fɔ Mali kɔnɔ yan mɔgɔw bɛ critique kɛ mais c'est rare i ka ye ko mɔgɔw bɛ proposition kɛ walasa mɔgɔw ka se ka bɔ donc o siratigɛ kɔnɔ an b'i fo an b'a fɔ aw fɛn fɛn ko sɔgɔlen b'an na nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli b'aw ye an b'a fɔ aw ka mɛn waati